Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa minnu sagolen don Malex ka bɔlɔlɔw sanfɛla la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la ayiwa ni an ye an ka kɛnɛya kɛnɛ kɔni sanfɛ bi kibaruya minnu b'an bolo kɛnɛya kɔni kunna ko kunna o ye kibaruya duman ye sabula a yirala ka fɔ ko Mali chercheur ba minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara bɛnnen bɛ sumaya bana kɔni kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ olu y'a yira ka fɔ ko u ye fɛɛrɛ kura sɔrɔ sumaya bana kɔni ayiwa kibaruya mun sera ma koɲɛ la olu y'a yirana ka fɔ min ye juma tɛmɛnen ye février kalo tile 18 kɔnɔna la ko ni maa kofɔlen ninnu ni an b'a fɔ ma an ka chercheurs ni olu kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ɲɔgɔn ye kɔnɔna la ko u ye kuma ɲɔgɔnya ka hakili falen falen kɛ ka yira ka fɔ ko u ye fɛɛrɛ kura sɔrɔ sumaya bana kɔni kɛlɛli la ayiwa an b'a yirala ka fɔ nin kɛnɛ in kan maa minnu kɔni tun bɛ yen o ye professeur Seydou Doumbia ye ni ale yɛrɛ bɛ médecine na o tɛmɛnen ka bɔ yen professeur Mohamed Touré o fana tun bɛ nin kɛnɛ kan ani professeur Mohamed Traoré ale yɛrɛ fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan ayiwa min ye professeur Seydou Doumbia ye a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko nin ɲɔgɔn ye tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka fɔ ko u n'u ka partenaires bɛ sigi ka kuma ka hakilina falen falen u ye fɛɛrɛ kura min sɔrɔ sumaya bana kɔni kɛlɛli la ayiwa a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko kabini san 10 ani kɔ bɔɲɔgɔnko la ko u tun ye baaraw sigi sen kan walasa u bɛ se ka nin fɛɛrɛ in kɔni la baara cogoya min na ko sabula sɛgɛsɛgɛli caman kɔni kɛra a ko la ka yira ka fɔ ko baara in kɔni ɲana ayiwa ko nin fɛɛrɛ kura in tɛ dɔwɛrɛ ye k'u bɛna soso fagalan dɔ de dilan wa u b'a dilan ni sukaro de ye ko sabula ko jateminɛw y'a yira ka fɔ ko soso bɛ balo ni sukaro fana ye ayiwa hali bi a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira ka fɔ ko ni soso fagalan in tɛ dɔwɛrɛ ye ko i n'a fɔ ko i bɛna jan da soso ɲa ko i b'a kɛ sukaro la walima i b'a kɛ dumuni wɛrɛ la k'a bila so kɔnɔ ni soso nana ko n'a b'a dun ko a bɛ sa i n'a fɔ ko an bɛ janw da ɲinɛw ɲa cogoya min na an ka sow kɔnɔna la ko ni soso fagalan in bɛna kɛ ten tɔ de ayiwa a y'a yira k'a fɔ ko sange sulen soso fagalaji la ko o kelen tɛna sosow kɔni faga an bɛ wagati min na bi o de to olu kɔni sera ka nin fɛɛrɛ in kɔni sigi ayiwa hali bi a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu dɔw daminɛra Mali fan dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kangaba Welesebugu ko o hukumu na u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna lajɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen la ka nin baara ninnu sigi sen kan walasa u ka laɲiniw bɛ se ka sabati hali bi a ka kuma kɔnɔna la a ye yira k'a fɔ ko olu ka haminako fanba bɛ min ye o de ye ka fɔ sumaya banakisɛ ka taa ka bɔ Mali ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka kɛnɛya kunkanko ye bi ka da aw tulo kan aw ni ce aw